aw ni yanma bi amina saga gamani jeni ko ɲumana nga amina bita inge furu kɔnɔna na dɛ n'a sɔrɔ la hali furu t'i bolo i bɛ se k'a jeni an ka jeni cogo la i n'a fɔ so an b'a kɛ cogoya min na an ka saga kaman kelen talen filɛ ne fɛ an b'an ka sogo sɔgɔ ka sɔrɔ ka layi dodo a kɔnɔna na bita in an bɛna kɛ dibi yɛrɛ de ye an tɛna an yɛrɛ bila marinari ko janba la dɛ ne ye n ka sogo kilan 2 ye sabula n b'a fɛ a bɛɛ ka kun barama in kɔnɔ nin barama fasugu in jenini ka di kosɛbɛ furu kɔnɔna na fundeniba de b'a la jaba kumaba kelen layi kumaba kelen an b'o fili an ka sogo la ka sɔrɔ ka na kɔgɔ kɛ k'a fan 14 bɛɛ lajɛlen lamini an bɛ tulu dɔɔni funfun a sanfɛla la an bɛ poivre kisɛ dɔɔni k'a la n'a sɔrɔ la coriandre kisɛ b'i bolo baasi tɛ an bɛ forondobani ko fana jateminɛ a ko la an bɛ sɔrɔ k'a ɲaami ɲɔgɔn na dɔɔni dɔrɔn an ka sogo nungun yɔrɔ min kolo ka ca kosɛbɛ an bɛ n'o meleke ni papier aluminium ye waasa n'a jenina k'a ban an ka se k'a ta o baara ɲɛnabɔlen an fɛ an bɛna papier sulfurisé da a sanfɛla la ka sɔrɔ ka ji dɔ bɔn a kan n'o man di ye a dontɔla i fɛ furu kɔnɔna na i bɛ se ka ji kɛ fɛnin dɔ kɔnɔ k'o sigi a kɛrɛfɛla la i yɛrɛ b'a ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ ma nka nin fasugu in ka di ne ye kosɛbɛ baara ɲɛna an b'a ta k'a don furu kɔnɔ heure 1 bɔɲango heure 1 bɔɲango selen filɛ nin ye aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jenina fo k'a ɲɛ n'a sɔrɔla nin barama fasugu b'i bolo a ka ɲi kosɛbɛ jenini na aw bisimila